Sherifla Jabran Sofle Bro, Amaufoka Walimando, au Bisimla, Aqua Jamkan Kono, Saria Blon Jamkando, Saria Blon Jamkan Kono bi, Angame Kanyashimima, Odeye, Barakelao, Ka Saria Temesarawe, Nanko Barakelao, Munde fonctionnaire, Nube Barake, Kere, Chagadaula, Maula Amaye Kafo, Ube Genchola Walmaku, Blacka Barala, Choala, Mu Anga Jatemena Kono, Saria Domoko Kane, Saria Tebe. Ore kama bi anye chibla mama mami nye ma jole nyini na walasa bi ame bo jabaranu nyofe kuma anga donka fo barakelaw no ye patron ye ani munu mu bolo baraka nga kecho muna ni o blas tukujugu nunu kera sariya be munu fo ala babu abina sigi ore kabi nanga maulele le thème du jour la procédure de licenciement abusif en droit du travail malien anga babu be ore kabi maulele Docteur Moussa Kante, spécialiste en droit du travail. Anale, Sony amena baro nundo, mimi kasawabe, angaseka saria tafando barakola, minye patron, anuka barakelo nyonje, inshallah. Temo. Docteur Moussa Kante, ami foki wala nyando, isonena kangwa wuli jabi wala sakana, jamana don konafoni. Saria Temechola, Barakala Nyonje, patron, entreprise Nyonje. Et M. Suntura Adjarani, merci beaucoup. Et Woulella, parce que nous avons Woulé pour que nous ayons Jamanadon Blasra et patron nous ka et Barakadon Kasrala, tout comme ça. Mais il y a un don, on a rêvé sur la TV Morofo. Parce que moi, j'ai initiative sortant pour que moi bo ko kalama olu kan foku wala nyimando ame jamonga mun kanana tellement en nafaka bo o nafa buya kama ninte foli koyi ajaraye merci dans tout cas angona mi fo parce que na la sona munu muna bo akono amina ka sobe kama chama mbo dinga kono bi ni jamana yi gelabe o barake saria de kuni gelya munu mitaka nyeshi mauma o kake ni anga bi hakilna le thème du jour nango ko licenciement abusif awera ka saria kumana ko kamugo gengenjo la saria te janimi o an maseka don aka kuma kan ko na ibsaka mun de fanya uka monsieur Suntura eniche sabula ni ɲininkali ni diyara n ye kosɛbɛ parce que mɔgɔ caman bɛ kunfan de la nin ko in na bi n'o ye baarakɛlaw n'u ka u ka patron ni ɲɔgɔn cɛ parce que hali entreprise bɛ mɔgɔ caman bolo bi o tɛ nin ko in ɲɛdɔn parce que u bɛ mɔgɔw bila cogo la bilacogo cɛjugu la u t'a dɔn mɔgɔw yɛrɛ bɛ bila cogoya min na donc bi babu bɛ mun kan o ye licenciement abusif ye charia don ko n'o ye code du travail malien ko n'i ye mɔgɔ ta baara la i kan ka ta ni condition dɔw de ye n'o ye tasira dɔw ye o tasira ye mun ye i kan ka sɛbɛnni de kɛ i n'a ni ɲɔgɔn cɛ n'u b'a fɔ o ma ko contrat du travail o contrat du travail o fana siraw dɔw b'o la o sira ninnu o ye ni aw bɛnna o kumakan ninnu kan kumakan minnu b'o kɔnɔna na o contrat du travail ka kan ka tɛmɛ cakɛda dɔ bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko inspection du travail n'i taara n'a ye olu b'a viser visa ye mun ye olu b'a lajɛ est ce que contrat in ka ɲi wa ou bien a man ɲi o kɔfɛ yani contrat ka segin ka taa tigiw ma ka baarakɛden yɛrɛ lajɛ est ce que baarakɛla in baarakɛla jolen don wa ka taa n'a ye médecin fɛ yen n'o ye dɔgɔtɔrɔ ye k'a lajɛ kosɛbɛ n'a bɛ se ka baara in waleya a bɛ ka taa baara min kama n'a bɛ se k'o waleya donc hukumu kɔnɔna na ni o labɛnna sisan o ye contrat du travail ye a kan ka taa o sira de fɛ mais ni mɔgɔ min bɔra o hukumu kɔnɔna na i ye sariya sɔsɔ n'i ye sariya sɔsɔ sira dɔw bɛ yen bere dɔw kan ka da i kun mais yan'a ka se bere in ma
komi babu in yɛrɛ bɛ employeurs ni salariés n'o ye patron an'u ka baarakɛlaw ye ni patron ye baarakɛla bila n'a bilacogo ma ɲa bere mun kan ka da employeur kun o ye ni baarakɛla bila la sisan ka bɔ baara la a b'i tilen ka taa yɔrɔ jumɛn fɔlɔ taa yɔrɔ fila de b'a la kelen a bɛ se ka taa inspection du travail la n'o ma diya a bɛ se k'i tilen ka taa tribunal du travail la n'o ye juge du travail ye c'est des magistrats expérimentés minnu kunkolo b'u kan da la n'u ye ɲinini caman kɛ nin ko ninnu kan inspection du travail ta ye mun ye n'i gɛnna ka bɔ baara la i bɛ taa ko inspection du travail n'i taara inspecteur fɛ yen n'i y'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ k'i gɛnna ka bɔ baara la ale de bɛ convocation tigɛ k'a d'i ma ni convocation tigɛra k'a d'i ma o hukumu kɔnɔna na convocation in bɛ taa di patron ma k'a fɔ ko a y'i ka baarakɛla gɛn n'a nana a bɛ sigi ka fɔ kɛ o sigikafɔ hukumu kɔnɔna na a bɛ fɔ de k'a fɔ n'i bɛna baarakɛla bila ka bɔ baara la sira dɔw de bɛ yen parce que n'i ye mɔgɔ ta baara la komi n y'a f'i cogo min na contrat o y'a jɛlen de ye parce que contrat suguya caman bɛ yen voilà o yɔrɔnin na ni dɔw kana na ɲininkali kɛ k'a fɔ an bɛ to ka mɛn aw ka kuma la hali an yɛrɛ t'a danfara dɔn ko dɔ ye contrat durée déterminée ye ko dɔ ye indéterminé min waati dɔ la ni min waati ma dɔn donc a fila bɛɛ la sɛbɛnni de kan ka k'a bɛɛ la walima ni sɛbɛnni ma k'a la contrat bɛ yen sɛbɛnni kan ka k'a fila bɛɛ la parce que contrat durée déterminée o ye o wagati dɔnnen don sɛbɛnni kan ka k'o la contrat durée indéterminée fana sɛbɛnni kan ka k'o la mais contrat durée indéterminée ni mɔgɔ minnu ma sɔn ka kuma sɛbɛnni k'a la sariya b'a fɔ k'o ye contrat verbal de ye o contrat in automatiquement o bɛ kɛ contrat durée indéterminée d'office donc contrat durée indéterminée o cas caman de bɛ employeur sɔsɔ parce que mun na u t'a dɔn k'a fɔ ko ni i ma mɔgɔ ta baara la k'a fɔ ko contrat t'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que caman bɛ yen nɔ u b'a fɔ n m'a bila ka bɔ baara la parce que papier t'an ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni o bɛ fɔ voilà caman b'o fɔ papier t'an ni ɲɔgɔn cɛ o ɲangini de ka jugu mais papier foyi t'aw ni ɲɔgɔn cɛ o de bɛ fɔ ko contrat o de bɛ fɔ ma ko licenciement abusif ayi mais sɛbɛn t'an cɛ k'a fɔ ko n y'i ta nin baara la nin mɛ n kɔni bɛ wari d'i ma i sara kalo la ni don min ja n tɛ se k'i bila ka bɔ baara la a tɛ kun i la n'i b'i bila ka bɔ baara la i bɛ tɛmɛ sira dɔw de fɛ mais mun de bɛ n ka wari bɔ ka n ka entreprise la baara hali ne b'i ka wari bɔ k'i ka entreprise la baara sariyaden n'o an b'a fɔ ma ko code du travail a bɛ maliyɛn den bɛɛ de kama parce que a votera assemblée la k'a adopté surtout entreprise Mali entreprise u bɛ code du travail ni sɔsɔ kosɛbɛ u t'a dɔn ka mun de don u b'a dɔn ni tugu ka kɛ de don parce que normalement employeur yɛrɛ i man kan ka mɔgɔw ta ka fara ɲɔgɔn kan ni ressources humaines ɲɛnama t'i bolo soit i ka mɔgɔ ta mɔgɔ min bɛ sariya dɔn o ka nin kuma ninnu f'i ye n'i ye mɔgɔ gɛn ka bɔ baara la sisan komi an b'o hukumu kɔnɔna bi yan licenciement abusif sariya bɛ mun fɔ o yɔrɔ la n'i ye mɔgɔ bila ka bɔ baara la parce que employeur kan k'a dɔn k'a fɔ bon n'i ye nin bila yanni an ka bila ka bɔ baara la a kan ka tɛmɛ sira mun fɛ o ye employeur n'o ye salarié ye baarakɛla a bɛ se ka faute dɔw kɛ baarayɔrɔ la hali n'a ye faute kɛ o bɛ se ka kɛ sonyɛni ye ou a bɛ se ka kɛ kalabantiya kɛ e tɛ se ka na dɔrɔn ka bɔ dugu fɛn na dɔrɔn k'a fɔ i ye n ka fɛn suɲɛ k'a bila ka bɔ baara la o tɛ se ka kɛ mais hali n'a sɔrɔ e ni ne fila bɛnna la ne de ko i ka na baara kɛ n ka yɔrɔ la ni n diya waati sera n tɛ se k'i bila i tɛ se k'o bila parce que papier t'aw ni ɲɔgɔn cɛ a ma papier kɛ bon n'aw ye papier kɛ o de ye dalakuma bon dalakuma in i tɛ se k'a bila parce que n'i y'a bila o kɔrɔ de k'i ye licenciement abusif kɛ bon o licenciement abusif in yani i k'o kɛ i kan ka tɛmɛ sira dɔw de fɛ n'o ye k'a fɔ inspecteur ye k'a fɔ misaliya la o ye exemple ye karimasina ni tun bɛ baaraɲɔgɔnya la ni ɲɔgɔn cɛ a ye n ka nin fɛn suɲɛ i bɛ sɛbɛn kɛ k'a di inspecteur du travail ma
n'i ye sɛbɛnw kɛ k'a d'o ma sisan k'o ɲininka k'a fɔ nin de n b'a fɛ ka nin bila ka bɔ baara la n b'a fɛ k'i hakilina dɔn o y'a ta sira de ye mais ne y'i pan o bɛɛ kunna ka baarakɛla bila ten ka bɔ kana sengayɔrɔ la bilen yan bila i ye licenciement voilà i ye licenciement abusif hali n'i y'a ka kalo wari d'a ma bon n'i ka wari d'i ma n ka yɔrɔ bila o tɛ se ka kɛ o ye licenciement abusif de ye i bɛ tɛmɛ sira dɔ de fɛ fɔlɔ n'o ye inspecteur ka sira ye ni inspecteur y'a fɔ sisan k'a fɔ a yamaruya a danganiyalen don k'a fɔ effectivement a ye sonyani k'i ka yɔrɔ la mais ale tɛ se k'o kɛ a b'aw fila bɛɛ de wele k'aw sigi ka confrontation kɛ ka hakili yira k'a fɔ i ye Karima Sinaga fɛn sonya i nɔ b'a la wa i nɔ t'a la n'a ko k'a nɔ b'a la a b'a fɔ ko bon code du travail ko normalement n'i ye nin bila ka bɔ i ye faute lourde kɛ ou bien faute grave i kan ka bila ka bɔ baara la ale b'a hakilina de di o la sisan n'a y'a hakilina di employeur n'o ye patron ye bɛ se ka na sisan ka baarakɛla wele k'a fɔ bon n ye yamaruya sɛbɛn sɔrɔ ka bɔ inspection du travail fan fɛ ko k'i bila ka bɔ baara la donc n'a tɛmɛn'o siraw fɛ o de ka ɲi mais a b'i pan o bɛɛ de kunna surtout Mali entreprise an bɛ yɔrɔ min na bi u b'u pan o kunna ka mɔgɔw bila ka bɔ baara la n'i dun bilala ka bɔ baara la sariya b'a fɔ ko i ni droit dɔw de ka kan o droit fɔlɔ ye mun ye o ye préavis ye préavis o kɔrɔ préavis in kɔrɔ ye mun ye n'i ye mɔgɔ bila ka bɔ baara la o fana o ye catégorie de ye o catégorie o ye catégorie A bɛ yen B bɛ yen C bɛ yen cadre mɔgɔ mun ye directeur ba ye service ba la e tɛ se k'olu bila ka bɔ baara la ten n'i b'a fɛ k'u bila ka bɔ baara la i b'a fɔ bon Karima Sina n b'a fɛ k'i bila ka bɔ baara la mais kalo 3 b'i bolo kalo 2 b'i bolo i ka baara dɔ ɲini o de ye préavis ye e b'o o sɛbɛnni de kɛ ni e m'o sɛbɛnni kɛ sariya b'i ɲangi n'o ye ni directeur baw do o ye kalo 3 ye o kalo 3 in i b'o mois 3 in sariya b'i ɲangi o kalo 3 wari i b'o d'a ma filanan ye mun ye u b'a fɔ o ma ko indemnité pour vice de forme sariya kisɛ dɔw fana bɛ yen nɔ o bɛ yen o sariya o vice de forme o sariya kisɛ o ye sariya kisɛ 52nan de ye parce que vice de forme ye mun ye n m'a f'i ye sisan k'a fɔ ko n'a bɛ fɛ ka mɔgɔ bila ka bɔ baara la a kan ka tɛmɛ sira dɔw fɛ wa ka taa inspection ka baara fɛ ka taa ka hakilina ɲininkali kɛ n'a ma ka hakilina ɲininkali kɛ directement o ye vice de forme ye o ɲangini o ye kalo 1 sara ye o dɔrɔn kalo 1 sara k'o fara préavis kan sabanan ye mun ye u b'a fɔ o ma ko indemnité de licenciement i bɛ taa sɔrɔ sisan a ye san 4 san 5 kɛ baara la o indemnité de licenciement o fana calcul bɛ kɛ cogo di mɔgɔ min ye ka taa san 1 na ka taa san 5 la o ye 20% ye o calcul fana bɛ kɛ ka bɔ 20% na ka taa 30% na o fana calcul bɛ kɛ o fana bɛ sara a tigi ye n'i y'a sɔrɔ a tigi fana ye san 5 kɛ n'a ma taa congé la mais sariya b'a fɔ k'hali n'a ye san 5 kɛ n'a ma taa congé la parce que normalement chaque année mɔgɔ i duralen don ni kalo 1 congé de ye mɔgɔ bɛɛ hali ni fonctionnaire tɛ entreprise la sariya y'o de fɔ o congé in o ye sariya kisɛ 148 148 i kan ka taa congé la ni dun ma taa congé la dun n'i y'a tigi licencié abusivement i bɛ o san 5 kɔnɔna na i bɛ san 2 de sara ye hali n'a ma san 5 baara in kɛ i bɛ san 2 sariya y'o de fɔ donc san 3 dɔ in bɛ kɛ fu ye mais a yɛrɛ ma ban yɛrɛ ka tɛ taa awɔ ni parce que baarakɛla dɔw bɛ yen nɔ u tɛ baarakɛla patron dɔw tɛ baarakɛlaw ka hakɛ d'u ma u bɛ baara kɛ kuda ye san kuru kɔrɔ u bɛ baara la donc san 2 in sariya b'a fɔ n'i y'a gɛn ka bɔ baara la i k'o sara ye o kalo 1 congé sara ye ni san 5 don ni san 5 don mais hali n'a ye san 5 in laɲini sisan sariya bɛ san 2 de sara ye parce que sariya y'o de fɔ n'o bɔra yen a fana bɛ fɔ o ma ko ɲangini ko dommage intérêt
parce que i ye ɲangini de fara i ye dusumakasa dɔ de s'a ma mais o dusumakasa in juge de b'o apprécier ni ne gɛnna ka bɔ baara la sisan ne bɛ se k'a fɔ ko $1,000,000 $20,000 juge yɛrɛ de b'a lajɛ sisan degun mun sera ne ma est ce que nin ka degun in nin wari kan kan nin wari kan kan a b'o wari d'o ma wa an ka entreprise fana a problème ba ye jumɛn ye parce que anw bɛ siniɲɛsigi de kɛ code du travail bɛ yen code de prévoyance sociale bɛ yen n'o ye INPS ka yɔrɔ ye sariya b'a fɔ n'i ye mɔgɔ engagé k'a ta baara la tile 2 de b'i bolo i ka inscrit INPS la minnu bɛ san 3 ni san 4 ka sɔrɔ ma a tigi inscrit dun o ye bingani de ye o ye bingani de ye tu as 48 heures pour que k'a tigi inscrit n'i m'o kɛ dun sariya fana b'i ɲanki pour régulariser sa situation administrative à l'INPS mais a dɔw la pour que ka pression monter a kan sariya fana b'a ko sous astreinte o ye mun ye n'a m'a kɛ chaque jour a bɛ 10,000 sara a bɛ 20,000 sara awɔ parce que INPS in don mun na ni e taara retraite la ou bien ni e tɛ yen don mun na denbaya olu bɛ se k'o pension ta parce que n'i ye san 13 ka se san 14 ma baara la déjà tu es pensionnaire est ce que y'a faamu mais n'a fɔra e ye san 10 kɛ baara la ten e ma inscrit INPS la n'i bɔra baara la sisan n'i taara retraite la mun de bɛ yen sisan oui bon o entreprise o problème ba de bɛ yen hali entreprise caman t'a dɔn mais caman u b'a dɔn mais o fana b'u tu parce que o la ni e ka sara a bɛ fɔ ko par patronal ani par employé par patronal o ye par dɔ ye mun e kan ka mun verser INPS kɔnɔna na par wɛrɛ fana bɛ yen nɔ n'o ye e ka sara ye mun bɛ tigɛ ka bɔ o la n'o ye 3,6% ye k'o verser i ɲɛ siniɲɛsigi ye o tɛ bɔ u t'o o sara filanan ye mun ye ni i gɛnna ka bɔ baara la i ni certificat de travail fana kan kan employeur fana t'o di ni mɔgɔ gɛnna papier wɛrɛ jumɛn d'o ma papier bɛ d'a ma parce que o papier la ni papier wɛrɛ ma d'a ma n'a bɛna taa baara ɲini fan wɛrɛ fɛ o b'o dɔn cogo a bɛ dɔn cogo di k'a fɔ ko a ye nin wagati in baara kɛ nin entreprise in na n de b'a to a bɛ fɔ ko ko qualification dɔ b'a la dɔnniya dɔ b'a la donc ni nin y'a bila ka bɔ baara la n bɛ se ka baara kɛ fan wɛrɛ fɛ donc nin ye licenciement abusif ye n'i bilala ka bɔ baara la i ni droit minnu kan kan n'o ye préavis ye indemnité pour vice de forme indemnité de licenciement régularisation à l'INPS qui inscrit l'INPS là certificat de travail bɛ d'i ma dommage d'intérêt bɛ d'i ma i y'a faamu o ye ni i bilala ka bɔ baara la n'i bilacogo ma ɲɛ ni bin kɛr'i kan mais INPS ta dan inspection du travail ta ye mun ye olu bɛ droit ninnu calculer mais vice de forme in n'o y'a fɔ k'i bilacogo ma ɲɛ ale ni dommage d'intérêt tribunal de b'o apprécier est ce que y'a faamuya o de ye procédure ye mun na ni patron binna a ka baarakɛla kan ni ɲangini kɛra a kan ka ɲangin cogoya mun na o procédure de ye nin ye monsieur Suntura nin diyara an ye an ye fɛn caman faamuna an ka whatsapp numéro ale labilalen bɛ maaw ka bolokɔrɔ minnu b'a fɛ ka ɲininkali kɛ jɛmukan kɔnɔ sariya bulon jɛmukan don ɲininkali ni a bɛ aw bolo don nataw la an n'a nin hakilina in aw ka ɲininkaliw ta ka walawalali don a la whatsapp numéro ale bɛ aw ka bila la e da sera nin bɛɛ ma docteur Kante n'an ye ninnu bɛɛ ta k'a lajɛ i ye contrat 2 min fɔ contrat durée déterminée a bɛnna waati kan n bɛ san 2 kɛ baara la i bolo walima n bɛ san 3 kɛ ani papier tɛ min na walima ni papier kɛra la mais i kɔni bɛ baara la n bolo kudaw san fɔ ni ala ye a kɛ waati min ye ni licenciement a b'a 2 bɛɛ la walima a bɛ 1 dɔrɔn de la parce que maaw bɛna ɲininkali kɛ ne ta ye contrat ye ne ganna ka sɔrɔ n ka fɛn ma ban fɔlɔ contrat durée déterminée n'i ye san 1 kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ
en tant que san kelen ma ban i tɛ se k'a tigi gɛn ka bɔ baara la ayi dɛ n'i ye san kelen kɛ n'a tigi ma foti kɛ fo ka taa bila a danna i tɛ se k'a bɔ n'i dun y'a gɛn ka bɔ baara la o y'a sɔrɔ san kelen ma dafa o san kelen n'i y'a gɛn kalo 6 tɔ in i b'a ɲini k'a d'a ma mais hali ni a taara ka bɔ yen hali ni e jɛna n'a tali ye o baara ma kɛ e bɛ wari sara ye i b'a wari sara ye parce que e de ye contrat k'aw ni ɲɔgɔn cɛ ko san kelen baara n b'a fɛ an k'a k'an ni ɲɔgɔn cɛ ale jɔra n'o e y'a signé ale y'a signé inspection du travail et comme n y'o f'i ɲɛna cogo min na o y'a visé en bon et due forme o y'a visé donc maintenant n'o san kelen sera n'o ma se kalo 6 e ye a kari a kunna a kalo 6 dɔ tɔ ye n'a taara tribunal la sariya b'a fɔ kalo 6 tɔ in i k'o sara a ye o ye contrat durée déterminée bon misala n'a kɛra san 2 ye ni mɔgɔ bɛnna baara la k'i bɛna ta a bɛ san 2 k'i bolo mais kalo 6 déjà n'i ko k'i b'a bila dun o kalo 6 o san a tɔ tɛ kalo 16 ye sisan wa ou bien kalo 18 ya i b'o bɛɛ de sara a ye i b'o de sara a ye k'a sɔrɔ baara ma kɛ parce que contrat durée déterminée la aw bɛnna kan de o e m'i miiri fɔlɔ k'a fɔ ko ne ka baara ne kan ka nin bila baara mun na est ce que nin temps in an kan ka tila ka bɛn ni nin ye ou bien ka tɛmɛ ni fɛn na parce que contrat ko ye fɛn dɔ ye contrat durée déterminée a bɛ renouveler fo siɲɛ 2 de ni e b'a dɔn k'a fɔ ko san 2 in ka ja i ma i t'a kɛ kalo 6 fɔlɔ ni kalo 6 banna i k'a yɛlɛma tuguni mais n'o san 2 ni a yɛlɛmana siɲɛ 2 i tɛ se k'a yɛlɛma siɲɛ 3 tuguni dɛ parce que n'i y'a yɛlɛma siɲɛ 3 ka tila k'a fɔ san kelen o bɔra yen san 2 o bɔra yen saba wɛrɛ k'e bɛna a yɛlɛma ka k'o ye o tɛ se ka kɛ parce que n'i y'a yɛlɛma n'i y'a bila sabanan minɛn kɔnɔ dɔrɔn o y'a kɛlen contrat durée indéterminée i y'a faamu a faamuna voilà docteur Kande ka kɛ ni an ka waati ye ɲininkali caman bɛ an bolo mais an ka waati kɔni nɔgɔyara an bolo ni an ye jateminɛ kɛ patron kana fɔ bi ko an ye sariya bulon siguru dɔrɔn kɔ la dɛ min fana ye baarakɛlaw ye ni maa bɛnna baara kan e sɔnna a ye contrat signé aw ni ɲɔgɔn cɛ o de ale k'e bila ka bɔ baara la mais e yɛrɛ ko ne tɛ nin baara ɲɛ n b'a bila i fana ɲangini bɛ ta ka ɲɛsin baarakɛla fana ma wa ɲangini bɛ ta ka se ma dɛ parce que e de y'a signé ne ye a signé yanni i ka taa ka bɔ baara la i fana b'o wari sara employeur ye dɛ patron ye awɔ i b'o sara o ye bɛnkan de don bɛnkan hali n'ale ye waritigi ye hali ni wari tɛ kun e b'a sara a ye a bɛ komi sisan ne ye contrat durée déterminée sɛbɛn k'an ni ɲɔgɔn cɛ ne ka san kelen contrat signé e ni ɲɔgɔn cɛ n'o san kelen o banbali ne ka n'a fɔ ou bien baara wɛrɛ mɔgɔ wɛrɛ ka bɔ ne nɔfɛ ko ne ka taa baara la yen o y'a sɔrɔ e ka fɛn tɔ tora kalo 2 ye o kalo 2 in soit i b'a wari di employeur ma i ka patron ma k'i ka démission sɛbɛn ka taga soit i b'a laban fɔlɔ sinon n'i taara n'a ye a fana bɛ se ka t'i convoquer tribunal du travail la pour que i k'a ka wagati tɔ labanbali e k'o sara docteur Kande o fana bɛ kɛ o bɛ kɛ donc ni mɔgɔ bɛnna kan dɔrɔn bɛnkan de b'aw ni ɲɔgɔn cɛ layiuru ye sariya ko ten est ce que a faamu a faamuna voilà a diyara an ye mais an ka waati nɔgɔyara an bolo ka ban bi e yɛrɛ ka ɲininiw kɔnɔna na an b'a dɔn i ye maa jɔlen ye sariya min bɛ ɲɛsin baarakɛlaw ni patron n'an ko ma ko droit du travail i ye ɲinini caman k'a kɔnɔ hakaja k'i ka doctorat yɛrɛ k'a la vous êtes docteur en droit du travail droit public de façon générale mais e ye gɛlɛyaba jumɛnw lakɔlɔsi i ka ɲininiw kɔnɔ k'a fɔ o bɛ Mali la sisan nɔ baarakɛlaw ni patron ni ɲɔgɔn cɛ ne ye gɛlɛyaba mun kɔlɔsi o ye surtout employeur n'o ye patron ye patron kɛlen tɛ k'u ka baarakɛlaw jate parce que i bɛ taa entreprise 100 ta bi i bɛ taa sɔrɔ a entreprise minnu bɛ règle yɛrɛ la a tɛ tɛmɛ entreprise 10 ɲɔgɔnna kan kɛmɛ sara la o si tɛ sariya sira kan ne ka ɲinini sira la ne bɔra ni mun ye parce que Mali la anw b'an kulon kɛ droit du travail la sinon France révolution tila bɛɛ bɛ wuli nin sira de fɛ parce que droit du travail ye fɛn dɔ de ye mɔgɔw ni de don mais mɔgɔw bɛ bila ka bɔ baara la n'importe comment employeur fɛ u t'a ɲɛdɔn de wa ou bien mun de don wa
parce que faut formation de ka kɛ employeur ka former ka yira k'a fɔ n'i ye mɔgɔ ta baara la ani nin kan ka ani nin kan ka i man ka bila de façon répétitive o man ka kɛ donc ne ka ɲinini na ne bɛ mun ɲini n bɛna ladilikan mun di employeur vraiment u k'u jija sariya ko cogo min na ka code du travail in k'a maîtriser sinon code du travail in Mali code du travail in a ka ɲi kojugu a ka ɲi mais rénovation dɔw bɛ se ka k'a la au fur et à mesure mais an bɛ wagati min na bi ko in fanba o de ye employeur ye n'o ye entreprise tigiw ye Mali la yan bi monsieur Suntura a diyara n ye an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn merci waati b'an bolo ɲininkali caman wɛrɛw bɛ yen nɔ an ka maa welelen ale de tun ye Dr Musa Kante spécialiste en droit du travail an n'ale tun bɛ ɲɔgɔn fɛ nin hakilina in kan ni o ye maa bilali ye ka bɔ baara la patron ta fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la a da sera fan fila bɛɛ ma k'a fɔ ni maa bɛnna layiru kan k'a fɔ n bɛ baara k'i bolo san fila ko n'o san fila ma ban n'i ko k'i ka a gɛn gɛlɛya dan don ka maa fana gɛn ka sɔrɔ dawulu ma k'a la k'a fɔ n ka yɔrɔ bila ko ja sariya ma jɛn n'o ye o la an ka WhatsApp numéro a bɛ aw ka bila la jɛmukan ye aw ta ye sariya bulon don ni Ala sɔnna waati wɛrɛ an na sigi masala kan walasa sariya ye mun fɔ an ka dɔn an bɛɛ k'an tɛmɛsira dɔn min bɛ kɛ sababu ye bingani ni tɔɲɔni caman bɛ dabila an ka jamana kɔnɔ ne b'a fɔ o la a ka mɔgɔ to la salamu alaikum wa rahmatulahi taala barakatuh